hakili la tugu wele ko tede kono Namu. Asum tempono tente hakili la tugu wele ko tede kono Esa leso. Esa. Esa. Koda wala gare sinaba Ane plovila nene. ne bembunya baga feni febeye Wallahi ya fosa. ara mata de sege te muso bedina de Sege ilamine. Wallahi. fuse bin bade Ay ilamine. Awaside ilamine. gafure hawa de lonsona Ami jabate de ilamine. ami sambuyi de kori herbendo Aliba dama de ilamine. alimade ni soni juso Abi uba de ilamine. abibade Yalla marama gusi. alhamdulillah rabbil alamin tamdu masabe alaye We cheda tan nene. domina sobana Namu. nyesoye Yalla nye telefoni ta awo. kandia nin kan wele Yalla ibo wele. manimba munjal Yalla ndisane chelo. ngo manimba Namu. nyesoye adiara nyabenama Namu. femeni ejili musukele hasidi baye ibasuri malafia Chelo nene. Wallahi. Yalla. tay sabode ndo Iwolo de ilamine. toye kungoye de ndo Yalla. We nariyede. Ndisane. umukamba bado Yalla. Ude sago de ilamine. ala de mokolu da mogolu manka Ayi. kade buri kanaya biri nena na bonya lema Yalla. Ndisane bismillah. maninka be feme ma bonya Awo. maninka be bonya fe ni mfen chamanye We che. ndo Yalla. ni wele telefoni na kato Namu. kado Awo. kunesi ka korita e ko tunyendo Yalla. Ndisane. muna netini laje Ibina alaje. ala ye mokolu da mogolu manka Ayi. bula de ata sunani farilala Yalla. Muso neni tache. bula jera Namu. ta sobaya Namu. ta bula baya Namu. masabibita Namu. mansalu kona bodanda Namu. bula madina kulumulu Ayo make. na jera ya soro bi mase ay barika nyini Namu. misitigi dama de be nyogo fandake Jadi magande. Yalla. ifurula chemi ma ala yisonde Yalla. Atuma kante de. atuma de Yalla. Jeli baba de. feminye konti fo Awo. kahina bala Ayo, okay. akela kubanya na jali ne sarama Ndisane. Obarika. aye konti fo ka fala nimbalata Yalla. modo be konti fo ka sura mahina kabilala We che. Barikatila. amahina bulondala Yalla. Yalla. Ndisane. so tache mancha Ayo luman chatu ni de. Yalla. ni dawla soro nala mison chenyumana Namu. abe dawla ke duni bulu Namu. duni te ba Ayi. mɔgɔ furu ɲɔgɔn de bi lafiya i furu ɲɔgɔn de bi tɔɔrɔ O ye tiɲɛ ye. Sɔrɔ y'an lafiya. Sɔgɔnɔ kɛnɛma. sɔgɔbaya tambulabaya Namu. gafure hawaba bɛ min Awa ba bɛ pari. fo duguma mɛ komi ne suraba maninka ye taama ma nɔgɔ ne ma ka yɛlɛ o de y'a kɛ ne ye n sigi yan Ni ba nali diyara n ye ala k'a to n ma ala k'a ɲɛma o la sa ami yarabi yarabi ala k'a ɲɛma o la sa amina amina diyara n ye kojugu fo ka taa fan jara ala k'a ɲɛma n b'a dɔn k'a bɛ diya i ye vraiment diyara n ye a bɛ diya i ye wallahi diyara n ye ba a diyara n yɛrɛ ye merci beaucoup wallahi mami e ma kuma mami kelen bɛ ka ne ka telefɔni bɛɛ kɛ an sɛgɛnna sa normalement ni anw ye
aw y'aw bɛ ka dɔnkili da an kan k'aw soutenir sur tout le plan ni aw mago bɛ fɛn min na an kan ka wuli k'o fɔ aw ye aw mago bɛ se fɛn min ma an kan ka wuli k'o fɔ aw ye i b'a sɔrɔ an sigilen bɛ fɛn caman caman bɛ an kɔnɔw ɲɛgɛnnen don mais a ka di i denw k'a da wagati dɔw bɛ se surtout ne suraka maninka de tɔɔrɔ man di ne n'i y'i sigi n'i y'i denw ye k'a da dɔrɔn ça fait plaisir denba ɲumanya de bɛ na n'o ye